Foli ani tanuni an b'a di an lamɛnkɛkulu bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo maa minnu sɔgɔlen don Jani point email FM na an ka foli bo u ye bi ye juma ye Ala ka juma timɛ ko ɲuman yira alisilamɛden bɛɛ lajɛlen na Ala k'an ka batokɛlenw Ala ka o bɛɛ lajɛlen minɛ Ala ka badabadala nɔgɔya alisilamɛ suw bɛɛ lajɛlen ye yarabi ma an minnu yɛrɛ fana bɛ yan nɔ Ala ka an ɲa ka an ta don ma kɔnɔ yan'an ka waati don cɛ an bɛ ka bato mun ɲini Ala fɛ Ala ko o nɔgɔya ye an bɛ ka hɛrɛ min fana ɲini Ala Taala fɛ Ala ko o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye gindo fara a kɛnɛkan ta ka Ala Taala ka a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya an minnu bɛ diɲɛ sosigi in kɔnɔna na ayiwa ko bi ye juma ye bi bato kɛlenw Ala Taala k'a minɛ Nafisatu Jara ale bɛ n bolokɔrɔ yan nɔ ka se Ibirama Dumiya ale fana bɛ n bolokɔrɔ yan nɔ olu tɛ maa dogolen ye Jani plateau sanfɛ yan nɔ Nafisatu ani sɔgɔma an bɛ Ala tanu Ala ka juma tile yɛrɛ d'an ma amina ka hinɛ ko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya amina ka kisi yarabi gɛrɛgɛrɛ tɔɔrɔ ma amina ka bɛ bɛɛ lajɛlen fo ko émission daminɛra mago bɛ cadeau la o ye tiɲɛ ye ayiwa Nafisa foli o diyara n ye Ibrahima i Dumiya baasi tɛ yen baasi foyi tɛ alhamdulilayi an bɛ Ala tanu baasi t'aw la baasi fosi t'an na d'accord n bɛ foli kɛ lamɛnbagaw bɛɛ ye kosɛbɛ jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan donc minnu b'an lamɛn n bɛ foli bila o bɛɛ la kosɛbɛ a bɛ n permettre n bɛ foli bila n kɔrɔmuso fila la donc ne ye Nanɛ Sidibe kosɛbɛ ani Nana Wallet ok donc n bɛ foli bila olu la olu ye n kɔrɔmuso sɛbɛsɛbɛbaw ye kosɛbɛ donc n bɛ foli bila olu la ok ani n vraiment bɛ foli bila Kɛba Jalo la n'o y'an ka technicien waraba voilà n bɛ foli bila ale la d'accord mɔgɔ min boloden t'a ma janfa n'est-ce pas ayiwa k'a jalo k'a foli no ayiwa Nafisa Ibrahima an ka bi baro tɛ dɔwɛrɛ kan n'o bi an ka sinaya de kan les co-épouses a bɔ o de kan bi c'est à dire que an bɛ fɛ k'a dɔn nin ko in wo a da bɛ muso de la wa a da bɛ cɛw de la wa cɛ ka muso furufuruba in ne ko muso de b'a ju tigɛ ou bien n'a sɔrɔ cɛ yɛrɛ de b'a laɲini ka muso furu k'u kɛ ɲɔgɔn kan Ibrahima ne ko e yɛrɛ hakilinata ye mun y'o la parce que e ye cɛ de ye cɛ mana muso kelen ta i b'a sɔrɔ a bɛ muso fila ta donc e hakilinata ye muso fɔlɔ de man ɲi wa ou bien cɛ yɛrɛ ka envie de b'a to a bɛ muso filanan fara muso fɔlɔ kan d'accord Mayini i ka ɲininkali a diyara n ye kosɛbɛ n hakili la ni lamɛnbagaw ye n lamɛn u ye faamuyali caman sɔrɔ n ka kuma kɔnɔ u kana fɔ ko n wulila n deliko la tuguni ko n bɛ muso contre la ka sɔrɔ muso contre tɛ mais tout le temps n'an bɛ kuma conseil de don tiɲɛ don n'o bamanankan na ladilikan donc o y'o ye donc muso ka filanan ta bon n'i y'a ta ka jateminɛ kun caman b'a la kun baden b'a la tiɲɛ don parce que ni ko kun fɔlɔ-fɔlɔ ye jumɛn muso ka cɛ ka filanan ta genre ni muso fɔlɔ bɛ k'a dusu kasi so kɔnɔ et puis a mago bɛ besoin mun na a mago bɛ fɛn mun na muso fɔlɔ tɛ k'o satisfait o la kosɛbɛ kosɛbɛ fɔlɔ ye mun ye i b'a sɔrɔ genre cɛ dɔw bɛ yen nɔ i b'a ye ni muso nana n'u nana ka bɔ baarakɛyɔrɔ la au lieu que plus occupé cɛ la i bɛ taa sɔrɔ occupé len bɛ téléphone na ou bien genre occupé len bɛ télé la wa maintenant cɛ bɛ k'u ladi bon genre cɛ dɔw bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ plus n'u ye ladiko kelen genre o tɛ kuma bilen o kan ka kɛ bon genre bon côté dɔ fɛ a kan ka kɛ parce que Mani mɔgɔ bɛ ɲinɛ fɛn dɔ kɔ bien vrai que i kan ka communiquer ni muso fɛn man di ye mais kuma misɛnnin kuma la mɔgɔw nege bɔ ɲɔgɔn na genre cɛ kuma misɛnninkɛlaba yɛrɛ genre i b'a mɛn muso caman de da ko cɛ kuma misɛnninkɛlaba man di bon plus jɔn bɛ cɛ pousser k'a bila kuma misɛnnin na i bɛ taa sɔrɔ muso de b'a pousser k'a bila kuma misɛnnin na bon muso dɔw bɛ yen nɔ genre n'u ko cɛ kuma misɛnninkɛlaba man dɛ vu u y'o fɔ cɛ ye ka ban cɛ b'a ka fɛn bɛɛ to a kɔnɔ donc a bɛ écart ta ni muso cɛ bon n'a ye écart ta ni muso cɛ i bɛ taa sɔrɔ a bɛ ko dɔ préparer kɛnɛma i n'a fɔ jumɛn filanan ko préparer kɛnɛma o kan ka kɛ bon wa côté dɔ fɔ kan ka kɛ parce que hali silamɛya yɛrɛ b'a fɔ i muso fɔlɔ n'a b'i k'i dusu kasi a b'i k'i dusu kasi ça va pas ni ɲɛ b'a la dɔ bɛ a ka di ye bon pour que juste i kana t'i yɛrɛ don manamana ko da fɛ
i b'a essayer dɔrɔn k'ale fana sama ka hali ni tɛ se a fila bɛɛ kɔrɔ parce que silamɛya y'o fana fɔ. Bon genre n'i tɛ se a fila bɛɛ kɔrɔ i man ka tɛ ka kɛ mais a bɛ ne hakili la muso cɛ caman bɛ yen nɔ u bɛ se muso fila kɔrɔ. Cɛ caman bɛ yen u bɛ se muso fila kɔrɔ c'est-à-dire. Bon c'est-à-dire parce que ala sariya ye mun fɔ n'o bi i bɛ se k'o kɛ tel que ka muso balo n'a banala k'a furakɛ k'a fɛrɛ bɔ fini la ne kɔni b'a dɔn n'a dan o ma ala sariya ma. Mais est-ce que o dɔrɔn don. Bon e filɛ ko exemple saba min fɔ o dɔrɔn b'a to muso bɛ sigi furu la. Normalement o dɔrɔn kan ka to muso ka sigi furu la. Ayi e da ma se bakuruba ma a kan e kan ka min fɔ e m'o fɔ e ko n'a banana a bɛ furakɛ k'a da dumuni k'a fɛrɛ wa i m'o de fɔ e kan ka naaninan bɛ yen i b'o fɔ o de ye base ye o tɛ tiɲɛ ye Nafisa. Furu kun. Bon hakilima b'o faamu wa. Hakilima t'a faamu bari ne ye kuma dabiri an sigikun ye jumɛn ye an sigikun ye de ye mɔgɔw bɛ faamuya sɔrɔ a la cogoya min na mais ni e ye saba fɔ ka kelen to kelen dun de ye base yɛrɛ ye fɔlɔ mais ne y'i pan kelen in kunna o bɛ sɔn ka kɛ baara ye dɛ. Bon hali o base yɛrɛ la n'i y'o base ta k'o lajɛ cɛ bɛ se k'o kɛ cogo ɲuman na o. Ayi e y'i pan o. Bon cɛ bɛ se k'o kɛ cogo ɲuman na. Bon genre voilà bon i ye mun fɛnɛ fɔ base ba yɛrɛ. Bon i bɛ taa sɔrɔ genre i b'a a ka balimamuso b'a kɛ to muso caman bɛ yen nɔ genre o bɛ mɔla ni cɛ ye o ko sugu ninnu la. Ka maloya cogo di. Dilan kan. Mais o ye i furukun ye fɛn min ye i kan ka maloya n'o ye. C'est très bien. Bon muso caman bɛ yen nɔ genre n balimamuso b'a kɛ to et puis minnu b'a lamɛn réseau kan. Parce que commentaire ko dɔw kana taa fɔ ko ma mara ou bien dɔw kana taa fɔ non o tɛ kuma n'a tɛmɛsira de voilà kuma n'a tɛmɛsira don n'an lamɛnbagaw k'a faamu kosɛbɛ siga t'a la parce que Maïni ne bɛ ka n pousser ka kuma don da sinon tun bɛ fɛ ka n pan wɛrɛ i bɛ fɛ kɔni an ka faamuya sɔrɔ ko la c'est à dire que an tɛna na an sigi ten o tɛ tiɲɛ ye Nafisa k'a fɔ ko e ye fɛn dɔ fɔ e ko ko ni cɛ bɛ se muso ko silamɛya de y'a recommandé c'est ça donc ko muso dumuni ka muso fɛrɛ bɔ n'a banana alors que a dun bakuruba ye min ye o ye furubato sira de ye lamɛnbagaw ka hakɛ to kuma n'a tɛmɛsira de an tɛ se ka taa n'o fana tɛ o ye furubato sira de n tant que n'o dafalen tɛ fo e tigɛ furu ɲana wa o kumana Nafisatu kuma b'i bolo i balimacɛ ye mun fɔ i b'a ka côté la wa ayi ne t'a ka côté la ayiwa komi kuma diyan fɔlɔ sisan a ye dɔ fɔ cɛ ka sinayaw o de tɛ sinaya d'accord bon cɛ ka muso furu latigɛw b'a la o ye tiɲɛ ye a dɔ bɛ bɔ muso min b'a bolo yɛrɛ la mais a dɔw fana bɛ yen o si tɛ cɛ yɛrɛ ta la i bɛ t'a sɔrɔ muso min b'a bolo ma fɛn k'a la latigɛ m'a sɔrɔ mais cɛ dɔw yɛrɛ ta bɛ yen o ɲɛjuru ka jan dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko Ala de ko kan ka ta fɔ 4 ka sɔrɔ hali u tɛ sa ko in ti problème ye ko u bɛ ka sinaya yɛrɛ gɛlɛya Maïni sinaya yɛrɛ man gɛlɛn cɛw de ye ko in bɛɛ problème ye Maïni o de don e bɛ se ka dɔɔni walawala n balimakɛ ye fɛn dɔ fɔ sisan ale ko cɛ dɔw bɛ yen ko kuma misɛnnin ba man d'o ye ko n'a ko muso ma k'a ka to siɲɛ 1 donc ni muso ma to a tɛ se k'a ka siɲɛ 2 k'a fɔ ye hadamaden bɛɛ ni cogo de don mais furu ni communication t'a la a se ka ɲa lamɔ de don muso b'e bolo lamɔ de la e se ka kangari da i woloden ɲɛna siɲɛ 1 ko n'a ma mɛn e bɛ den ye k'a to ɲɛnamaya la k'e tɛ kuma fɛ mais ne nana kɛ waliden na walimuso mɔgɔ wɛrɛ den na sisan siɲɛ 1 dɔrɔn ka kangari da ye k'a m'a mɛn e b'i ban ka kuma fɛ tuguni donc k'a to yen de fait que e y'a fɔ a m'a faamu donc i bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ donc ne bɛ fɛ k'e ɲininka n balimakɛ e bɛ fɛ i ka o cɛ sugu b'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ a bɛ taa muso yɛrɛ ta tuguni donc n'o fana y'a kɛ ten fana n'o fana m'a ka kuma mɛn a bɛ taa 2nan ta n'o fana b'a ka kuma mɛn a bɛ taa 3nan ta n'o fana b'a ka kuma mɛn sariya m'a dan 4nan na a fɛ taa 4nan fana ta donc ni 4nan ma a faamu sisan donc a bɛna mun kɛ a bɛ muso 4 nin bɛɛ bila ka tila ka redémarrer à 0 d'accord Nafisatu i y'a ni kuma diyara n ye trop parce que n b'o de fɔ toujours n'i bɛ ne lamɛn i bɛ ko caman dɔn i bɛ ko caman mɛn est-ce que y'a faamu n'i y'a ta ka jateminɛ i tɛ se ka muso 4 furu k'a 4 si tɛ don i ka da fɛ o. Togo di? 4 lamɛnbaa ye hali kelen fana bɛ 4 bɛɛ fana place ta. D'accord
N'i y'a mɛn b'i bolo parce que cɛw bannen don min ma sa cɛw tɛ communication k'u ni muso ni ɲɔgɔn cɛ e filɛ ka kan min fɔ nin sisan ko cɛ tɛ kuma misɛnninba fɛ ko n'a a ye kangari da muso ye siɲɛ kelen a tɛ segin ka kuma fɛ tuguni mais furu tɛ se ka kɛ tɔ ne fa a se ka kɛ o t'a kɛcogo ye c'est que n'i ye e kelen ka muso ye erreur fitinin dɔ dɔrɔn kɛ dɔrɔn ne taar'o k'i filanan ta kun ye c'est que a kun bɛ e kɔnɔ depuis a tun b'i kɔnɔ don bon tant que o b'e kun na muso a ye fiɲɛ yuguyugu i b'a kɛ Nafisatu Mayini n bɛ mun fɔ ye bi muso n'i ma fara da kuma misɛnnin la laban a bɛ tigɛ la de ka tigɛ la c'est-à-dire parce que il faut que kuma kun de fana ka kɛ voilà c'est pas une affaire des choses inutiles qui bɛ kuma o la o fana tɛ imagine toi n bɛna mun fɔ musow tɛ dɛ an cɛw minnu bɛ ka wa na bɛ ka ɲɛ kosɛbɛ bi muso u bɛ si k'u fagaliko de kɛ ka si k'u fagaliko kɛ tel que n'i ko muso ma sisan ko nin dabila a b'a fɔ awɔ y'a mɛn sinikɛnɛ kɔ a bɛ segin a kan ne fana bɛ den ɲininka Mayina to i m'a jaabi Mayina ne ko sisan muso bɛ e bɛ se ka muso furu cogo jumɛn ka na ne ka so a bɛ e ka mara de kɔnɔna na fa ni ba ta bɔlen kɔfɛ la ka ala ta bɔ a kɔfɛ e mana min fɔ muso kan o de kɛ e bɛ se ka fɛn fɔ muso sina ɲɛna cogo jumɛn k'a fɔ k'a ka nin kɛ muso k'i ban o ma k'a fɔ ko erreur dɔ tɛ muso tɛ se ka kariya k'a fɔ k'a bɛ protocole don ko dɔw la n'a m'a ye cɛ la quoi n bɛ fɛ k'o de fɔ n'i y'a mara n'i ka autorité dan yɔrɔ min na muso b'i suit ka taa ten si tu es léger la femme va être légère aussi à côté de toi mais si tu es autoritaire elle sait que de quoi tu es capable donc a bɛ taa n'o système ne donc muso ɲana a ɲabaliya donc e de bɛ a don i ka mara kɔnɔna n'i ko k'a ka dan yɔrɔ min na hali n'i y'a ye i bɛ kuma dɔ kɛ siɲɛ fila parce que o bɛ dépend e yɛrɛ cogoya de la quoi o bɛ dépend i cogo la sinon mɔgɔw bɛ yen olu bɛ furu la cɛw bɛ yen an b'olu dɔn n'u ko i yɔrɔ min na o ye i de o n'u ka bulonda datugura k'i to yɔrɔ min na i bɛ dan yen don i ti don yen o olu bɛ yen donc a bɛ dépend e yɛrɛ de la mais a tɛ se ka kɛ dɔrɔn k'a fɔ ko ne y'a fɔ a bɛ tila ka sigi kuma misɛnninba kan ou bien a b'a répéter c'est que e min ye dɛ ko soit ko ka muso nege cɛ nege bɔ muso c'est ça veut dire yɔrɔnin dɔ bɛ cɛ yɛrɛ ka côté la cɛ yɛrɛ fana tɛ k'o yɔrɔ corriger ala a yɛrɛ kan fɔlɔ quoi a t'o dɔn quoi ale t'o erreur dɔn a yɛrɛ la juste muso ɲɛ bɔ sinon muso bɛɛ bɛ siran cɛ ɲɛ e se ka ne ta ka bɔ an ka so kana ne e ka so ne t'aw ka so fɔ ne nana furu de kama ne bɛ e ka du kɔnɔ e de kɔsɔn e somɔgɔw bɛɛ bɛ ne dɔn e de kɔsɔn wa an ka mɔgɔw bɛɛ b'a dɔn ne bɛ e kɔsɔn donc e k'a fɔ ne fɔ ko ne k'o kɛ ou bien e ka kuma ne ma ko ne bɛ foutaise k'e la karamɔgɔkɛ e y'o ɲɛ yira ne la Nafisatu Mayini bi furu bi muso i bɛ ka kuma fɛn o fɔ tan tiɲɛ don mais tiɲɛ kɔrɔ de don bi muso kuma kura tɛ bi muso fɛn dɔ bɛ yen n'i ma fara ka appliquer kan même si ni autoritaire ye bi muso tɛ gɛlɛya fɛ n'i ma fara ka fɛn dɔ autoriser a ka diyagoya i n'a tɛ se ka don ɲɔgɔn da kelen fɛ i b'a kalama n bɛna mun f'i ɲɛna Mayini n bɛna mun f'i ɲɛna cɛ bɛɛ b'o dɔn bi muso ka ko caman bɛ yen nɔ i b'i ɲɛ cɛ olu kan n'a fɔ muso ka jumɛn parce que i b'a dɔn furu tɛ kɛ ni communication tɛ i bɛ ka ɲinɛ o de base de ye communication san'an ka se communication yɛrɛ ma i kan k'i ka tata dɔn ne voilà i kan k'i ka furu yɔrɔ woloma i kan k'i ka muso furu ta dɔn e b'a dɔn pɛrɛ n'i ye ne furu n'i ko ne ka dan yɔrɔ min na ne bɛ dan yɔrɔ mais ne taara muso dɔ furu min t'i ka furu ta min t'i ka a t'i n'i bato mɔgɔ min ye e fa ne ba yɛrɛ ka kuma bato a t'i ka tabiya si kɔnɔna na donc ne nan'o ta k'o k'i furumuso ye e k'a fɔ ko i voilà donc ko ka dɔn yɔrɔ la quoi donc i b'i ka tata bɛɛ ni muso de don e bɛ u b'a fɔ bamanankan na ko cɛ tɛ cɛ muso ta i ta ye min ye n'o i b'o de ta sisan donc n'i y'o i jogo dɔw la n'i ko ka dan yɔrɔ min na o bɛ dan i b'i ka tata de don i ka muso tata i b'o de don e bɛ fɛ ka mun de fɔ i n'a fɔ cɛ ka muso furuba donc parce que Mayini i bɛ muso caman ye so kɔnɔ u tɛ se ka fɛn kɛ bi mun bɛ se k'u cɛ attirer ka ɲɛsin u ma muso caman bɛ yen nɔ pli balimamuso ka kɛ to toujours u b'u lakasalama de kɛ so kɔnɔ lakasalama c'est-à-dire entretien jour sokɔnɔna jour wala u yɛrɛ labilalen don siyan kɔnɔ o tɛ se k'a lajɛ salon kɔnɔna o tɛ se k'a lajɛ fɛn bɛɛ désordonné don i b'a ye genre cɛ bɛ bɔ a tant que cɛ bɛ taa baarakɛyɔrɔ la e ɲɛ bɛ da npogotigini caman de ka kɛnɛ ma bon vu que o npogotigini parce que n b'a dɔn pli
b'a fɔ ka walawala tuguni parce que bɛ taa sɔrɔ hali muso fɔlɔ cɛw ta moment mun na cɛw ta ka sɔrɔ labɛnnen de bɛ kɛnɛma mais an ka npogotigi caman bɛ bi n'u ladonna ka ban donc tout est fini donc b'u bolo bɔ i yɛrɛ kɔrɔ c'est très bien bon imagine toi cɛ bɛ to la maintenant sa a bɛ taa ɲɛbɔ filanan min fɛnɛ fɛ genre n'a y'o ye donc i b'a ye finalement e ye faamuya e bɛ fɛ k'a fɔ de cɛ bɛ bɔ muso nɔfɛ wagati o sɔrɔ a kolen jɛlen de don n'est-ce pas donc muso mana don dɔrɔn a y'a sago sɔrɔ a b'a ban ko bɛɛ ma k'a yɛrɛ labila a ti a labɛn a bɛ tako 3 kɛ i ka kuma fɔcogo la sisan muso yɛrɛ n'u ye den sɔrɔ ka ban a banna n'u ye den sɔrɔ donc u b'u bolo bɔ yɛrɛ kɔrɔ donc sisan ne cɛ bɔra kɛnɛma cɛ bɛ npogotigini wɛrɛ ye npogotigini min fana n'a a bolo b'a yɛrɛ kɔrɔ donc e bolo sisan ni e y'o ta o ye ka solution ye e dun bɛ nin ɲini don min na o fana tun b'o kɛcogoya kelen na est ce que o ye solution ye a bɛ taa to ye solution ye côté dɔ fɛ o solution ye solution ye Ibrahima muso salibatɔ bɛ adamaden bɛɛ ni cogo de don quoi n'Ala y'i bɛn ni muso salibatɔ ye yɔrɔ kɔni mɔgɔ min muso b'a faso la a n'a taara furu la kelen kɔni tɛ o e min bɛna nin ta ne n'i ka tata ye depuis sobasement la o yɔrɔnin bɛ yɔrɔ min na kɛ f'i k'a fɔ vraiment muso bɛ cogo min na ta ne nana furu i kana ni yɛrɛ dépravé na bɔ baarayɔrɔ la ka na so kɔnɔ sɔrɔ ten i b'a dilan quoi. C'est comme c'est ta sœur, ta femme c'est ta sœur, c'est ta grande sœur. Il va t'aimer. Mais ne nani ta regarder non parce que tu as quoi. C'est vrai. Ne bɛ taa ka côté la dɔɔni an balima musolaka dɔ bɛ maɲi u ye salibatɔ ye. Olu kɔni i bɛ taa sɔrɔ kɛnɛma o ka ɲi. Fils de mɛ ka coup de main d'u ma u bɛ taga o. N'i nana ka bɔ baarakɛyɔrɔ la ka na sɔrɔ ko bɛ nin cogo la. I yɛrɛ ka wuli ka fɔ i b'a fɔ nin ye ko jumɛn cogoya ta. I b'a essayer dɔrɔn ka récupérer dɔɔni quoi. Mais olu si tɛ kɛ muso filanan ta ko kun ye ou bien k'a fɔ k'i bɛ préférer mais san'a ka kɛ ten depuis a bɛ kanu ni fɛn kɔnɔna la i kan ka dɔn ne ni muso vraiment jogo dɔ bɛ nin na ne ni nin bɛ taa ou bien ne ni na tɛ taa olu kan ka dɔn mais c'est pas parce que e nana don n'a ye donc don kelen dɔrɔn i nana sɔrɔ a bɛ se ka kɛ mɔgɔ tɛ k'i yɛrɛ ma voilà wagati bɛ ma ka mɔgɔ ma donc i t'o dɔn n'o si de b'a dɔn a bɛna couleur min bɔ muso de mais a mana kɛ togo togo an bɛ cɛw fana ye i ni fa tɛ furu kɛra ka ban u bɛ muso ɲumanw ye kɛnɛma dɛ maɲini muso ɲumanw bɛ kɛ kɛnɛma npogotiginama u bɛ ka financeli min kɛ la ni donc o b'a stopper kun jumɛn na o b'a stopper kun min na parce que olu fɛ déjà ka laɲini sabati la a bɛ n bolo so kɔnɔ dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko n ka poubelle de don déjà ka ban cɛ pour que ka fɛrɛ muso ma pour que cɛ yɛrɛ ka fɛrɛ muso ma o ye kelen ka muso furu ka na lɛ ka to i ka so kɔnɔ i ye kɔnɔ da la a ye den sɔrɔ den kelen ni den fila mana sɔrɔ dɔrɔn e yɛrɛ b'a dɔn prêt k'a fɔ vraiment mana kɛ togo o togo ne kɔni ye n ta bɔ ni tigi na ka ban donc o de o idéologie caman de bɛ cɛw kunna olu fana bɛ baara kɛ n'o ye donc hali cɛ yɛrɛ tɛna olu sago sɔrɔ la u yɛrɛ kɛ musokɔrɔba ye fɛnɛ u yɛrɛ labila den sɔrɔlen fɛn kɛra u yɛrɛ kɛ musokɔrɔba ye an cɛw fana bɛ taa dɔ wɛrɛ ɲini an bɛ taa kɛnɛ ɲini kɛ hali ne bɛ k'o de f'i ye fɛn bɛɛ la sisan ko de ka ca quoi sinon musow bɛ yen olu bɛ muso naaniw place ta muso kelen tellement u y'u cɛ ɲini k'a dɔn k'a faamuya u cɛ sirilen don u bɛ muso naani place ta donc fɔli muso ma ko dankɔrɔba olu ye dankɔrɔba de dɔw kosɛbɛ ne ko n ko k'a woloma de k'i furu yɔrɔ dɔn i k'i ka muso furu ta dɔn mais Nafissatou est-ce que cɛ ka muso furu bɛɛ ye o ye a k'a fɔ ko muso kelen k'a bɛ muso naani jɔyɔrɔ ta i b'a sɔrɔ cɛ b'a dɔn pɛrɛ k'a bɛ muso naani jɔyɔrɔ ta mais o t'a bali k'a tɛ muso wɛrɛ furu n'o de fɔ n ka kuma daminɛ la ne ko n ko latigɛw bɛ k'u la sinaya nin dɔw ye latigɛ ye dɔw ta cɛ yɛrɛ ba sisan ɲɔgɔn faamuya cɛw bɛ muso ta sisan muso fila bɛ muso saba i y'a ta ne a bɛ taa si mɔgɔ min fɛ yen don min na i b'a sɔrɔ a bɛ taa ni e ka kuma de e tɔgɔla kuma n'a bɛna si don min na Nafisa y'a don ta Nafisa y'a bɔ tan n ye a ye an balimamuso dɔ la a n'a sinamuso ye ɲɔgɔn minɛ u ye cili de kɛ ka ɲɔgɔn minɛ ka ɲɔgɔn ci sinamuso ko a ma k'i t'i bɔ ne da la wa k'an yɛrɛ furucɛ de y'a fɔ ko i ma sigi nɛgɛ kɔrɔ Nafissatou e bɛ mun fɔ o yɔrɔ la cɛ Ibrahima bɛ mun fɔ o yɔrɔ la donc n bɛ e lamɛn ne bɛ min fɔ dɔrɔn ne ka jaabi dɔn e sinamuso bɛ se k'a dɔn cogo jumɛn na ko ne ma sigi nɛgɛ kɔrɔ jɔn de bɛ ka jɛ an fila fɛ a banna cɛ ne sinamuso dɔ in bɛ se ka bɔ ne ka gindo kalama cogo jumɛn na cɛ de don du ka tiɲɛ cɛ de don système o de don e bɛ se ka bɔ cogo jumɛn na sina yɛrɛ cɛw yɛrɛ de bɛ ka maɲini sisan ta in fɔlɔ sina ne kɔni bɛ min kɔni fɔ kɔni maɲini
fɔlɔ ko de kun ka di mais an bɛ don min na ko bi tile in na ko kunbɛn an y'olu ko badenw ye a caman de bɛ yen a caman baden a bɛɛ sɔrɔla mun fɛ sinaya ko in wa tɛ cɛw de fana nɔ don dɛ parce que cɛw de bɛ na fo n'i y'a kɛ tan dɔrɔn a jamanen dɔ de désordre bɛ k'e bɛ taa muso wɛrɛ ta bon i b'a dɔn min yɛrɛ bɛ ne fana hali ne yɛrɛ dimi hali an balimakɛ ninnu kɔrɔ dɔn na mais ne ti sɔn k'o f'i ye sinaya in yɛrɛ y'a tila k'a bɛ digi musow la tuguni a fɛn min bɛ ka digi muso la i ti sɔn k'a f'i ye Mayini e de ye muso furu muso fɔlɔ b'i bolo e bɛ baara kelen de kɛ ou bien a ka baara caman n'o kɛra kulo kelen n'i nana ni filanan kɔni ye olu ka sokɔnɔ man ka tila fila ye tuguni ka demi dɔw ma u fila bɛ ka jɛ demi na dɛ minnu ta kun ye kelen min ye t'o to bolo donc mais sisan ta ninnu se min t'u ye u b'a ta ten k'a ta ten soi-disant que ko bɛɛ dahirimɛ bɛ Ala bolo bɛɛ balo bɛ Ala bolo ko Ala de ko muso ko cɛ ka muso ta fɔ 4 mais ni sɔrɔ yɛrɛ b'a la sinon a ka ca bɛ an balakaw fɛ yen n'i ye muso ta si ni si tɛ ɲɔgɔn kan n'i y'a bɛ kolonkalan ta ou bien a bɛ siɲɛ ni fɛnw ta a bɛ ɲɔgɔn wɔrɔ don mais pour éviter tout ça e yɛrɛ b'a dɔn ko nin bɛɛ moyen b'i bolo nin se b'i ye u bɔ ɲɔgɔn kan o bɔ ɲɔgɔn kan dɔ kana dɔ gasi la e filanan furutɔ min ka daraka sogoro e filanan furutɔ dɔ ka daraka sogoro kun ye kule kelen e nana filanan furu e nana kɛ kilancɛ ka di dɔ ma don tɛna tɔɲɔ i fɛ k'i bɛna k'ale muso la muso filanan furu yɛrɛ ko muso kun mais don yɛrɛ bɛ ka tɔɲɔ parce que olu kun bɛ fɛngɛ sɔrɔ cogo min na dɔ bɛ ka bɔ olu bɛɛ la an b'a camanba de Mali in kɔnɔ na an bɛ cɛw ye yɛrɛ muso ne yɛrɛ b'u dɔn bu dɔw bɛ n wele téléphone na Mayini cɛw bɛ yen nɔ muso 7 bɛɛ b'i jɔ ni ka nasɔngɔ muso yɛrɛ b'u jɔ n'u ka nasɔngɔ o ye ɲuman ye ne an bɛ Mali min kɔnɔ yan an b'o ye k'ale de ko ka taa e ta bɛ se ka kɛ cogo jumɛn na ka muso furu tɛ k'u bila ɲɔgɔn kan ni susi turu min na ka taa u b'u ka nasɔngɔ b'u yɛrɛ mais D'accord Mayini aw kuma fɔ n yɛrɛ sigilen bɛ ka yɛlɛ o e bɛ ka yɛlɛ parce que aw bɛ fili belebele baara la an b'a daminɛ yɔrɔ min na ne ye question min poser Nafisatu kun cɛ ka taa fɔ a sinamuso dɔ in ɲɛna ko karisa ma sigi nɛgɛ kɔrɔ e bɛ se ka mun fɔ o cɛ ma sina ma an bɛ kila d'accord problème t'a la olu cɛw ne yɛrɛ bolo cɛw contre la parce que lamɛnbagaw ka dɔn ka fɔ pli ne tɛ muso contre la ka fɔ fɛn o fɛn ko muso bɛ taa non ni mun nana ni mun fɔra o kan ka jaabi quoi donc ne bɛ cɛw contre la cɛ o cɛ puis e bɛ taa dɔ fɔ i muso fɔlɔ in na i bɛ taa dɔ fɔ filanan ɲɛna i k'a dɔn k'a fɔ k'i bɛ k'u fila kun kari ɲɔgɔn na de parce que cɛya ye kelen de cɛya tɛ fila cɛ f'i ka si da la ani ka se ka kurusi jala la parce que i bɛ taa sɔrɔ sinamuso filanan n'o ye gɛrɛnna sugu dɔ siri kɔ i b'a ye i bɛ se ka mun de kɛ mun b'o satisfait i bɛ se ka o kɛ i bɛ se ka fɛn kɛ fɛn min b'o satisfait mais i kana ye k'a fɔ ko n'i ye nin sinamuso fɔlɔ ka kuma jugu dɔ ta k'a fɔ o ɲɛna k'o bɛ kɛ sababu ye o b'a yɛrɛ labila n ye ou bien a bɛ plaisir dɔ kɛ n ye kɔlɔlɔ b'a la cɛ i ka s'i yɛrɛ la parce que an ka ɲɔgɔn nɛgɛ dabila cɛ caman bɛ yen nɔ plus u bɛ bu u dakulu ka so kɔnɔ de u ni muso so kɔnɔ ka b'u dakulu ka c'est-à-dire c'est-à-dire o caman b'a fɔ ko n tɛ fɛn sugu dɔw kɛ mais ni donna so kɔnɔ c'est le contraire voilà i b'a ye n'i y'u ye kɛnɛma cɛ jɔlenw de don mais n'u donna so kɔnɔ walama u ka faiblesse bɛ na parce que genre n'u donna so kɔnɔ donc o b'a yira Ibrahima o cɛ tɛ se muso fila kɔrɔ o tuma d'accord a tɛ fɔ k'a tɛ se muso fila kɔrɔ a fɔ k'a tɛ se muso cɛbakɔrɔ ka kɛ k'e tɛ se da e mana taa muso filanan ka nɛgɛ mana ku i la a ka fɔlɔ mana se la cogo o cogo e bɛ se ka bɔ i taabolo kan ka taa don dɔ tɔɲɔ sira kan non non e ma se e man ka filanan a bɛ fɔ cogo di k'i tɛ se muso fila kɔrɔ ne tɛ se k'aw fila la tuguni n'aw banna n tɛ se k'aw furakɛ non o tɛ o bɛɛ tɛ se in to ye dɛ mais se in to ye quand même kɔni Nafisatu tu es musulmane non oui je suis musulmane oui Mayini ye silamɛ ne yɛrɛ silamɛ silamɛya ye mun fɔ n'i tɛ se muso fila kɔrɔ i tɛ se a kɔrɔ mun b'a kɔnɔ n'i tɛ se ka na tuguni n'i tɛ se u ka fɛnw kɔrɔ u man kɛnɛ i tɛ se u kɔrɔ ni yɛrɛ i kana taa dɔ fisa awɔ dilan b'a la quoi mais ne ye dilan tigɛ sisan ne ye dilan tigɛ c'est comme e da ma se bakuruba ma d'accord bon e bɛ ka na de mun b'a dafa e b'o de fɔ d'accord bon dilan b'a la mais maintenant sa ka fɔ n ye ka kuma ta ka taga fɔ nin ye
ko b'a yira ko n tɛ se ko n ma se muso mais est-ce fila que e kan k'o kɛ o man ka kɛ o man kan tɛ ka kɛ a bɛ fɔ o de plus i tɛ se muso minɛ cogo la non i tɛ se muso minɛ cogo la et non i tɛ se muso kɔrɔ bon dɔ bɛ yen nɔ bon an ka yɛ soit i k'a développer i tɛ se muso minɛ cogo la c'est-à-dire voilà bon n bɛna exemple mais mɔgɔ min tɛ s'i da la cɛ min tɛ s'i da la n bɛna exemple wele cogo jumɛn na mɔgɔ min bɛ yen wari b'a kun turu mɔgɔ si tɛ se k'i kanto k'a fɔ bɛɛ b'a dɔn a n'a mɛ conscience a bɛ se ka aw fila ta ala bɛ se ka muso naani ta mɛ fila b'a bolo parce que wari b'a kun mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ ko tɛ se muso kɔrɔ wari tɛ se muso kɔrɔ voilà n bɛ fɛ k'a fɔ comme quoi silamɛ sariya yira dilan n'a banna i k'a furakɛ i ka fini san ka d'a ma i k'a laduguni i m'a faamu mais a mana k'a fɔ ko wa e tɛ se ka e bɛ kuma dɔ fɔ nin na e bɛ taa kuma dɔ fɔ nin ye e tɛ se k'u fila don da kelen fɛ i bɛ juste e bɛ taa ka taga nin ka kuma ta ka na kale o ma détail kɔnɔ bon e bɛ ka i yɛrɛ minɛ o munna e bɛ k'i yɛrɛ minɛ sisan e bɛ ka taa Nafisatu ka kuma fɔ e bɛ ka taa ne ka kuma fɔ sisan n'est-ce pas e tɛ se muso mara la o e tɛ se c'est très bien e tɛ se muso mara la voilà n'o de fɔ muso mara c'est-à-dire que e tɛ se muso mara la n'a ma ɲɛ Nafisatu ye ne muso fɔlɔ ye ne ye muso filanan ye e bɛ Nafisatu ka kuma dɔw bɛ yen nɔ e Nafisatu ye gindo caman kɛ yan'a ka se ne ma o tɛ tiɲɛ ye donc ne mun ye filanan ye ne tɛ se k'o gindo kɛ Nafisatu bɛ mun dɔn e la ne t'o dɔn e la o donc i b'a dɔn n'i y'a ye nin ko in bɛɛ bɛ na cɛ tɛ se muso mara la cɛ tɛ se muso fila kɔrɔ n'i bɛ se muso fila kɔrɔ i bɛ s'i da la kɛwale mun b'a la a tɛ taa n'o kɛwale ye o donc i bɛ s'i yɛrɛ la wa i bɛ s'i da la i ka du kan ka minɛ cogoya min na i b'a minɛ o cogoya la mais tant que e bɛ ka nin fɛn minnu fɔ tantɔ du tɛ se ka ɲɛ o du tɛ se ka jɔ wa du tɛ se ka mara i tɛ se ka muso fana mara tuguni ka fara o kan ou bien Nafisatu o de don e bɛ se ka mun dɔn o kan ne kɔni o de don d'accord bon n bɛna mun fɔ yan na mun y'a ye k'a fɔ piliki i tɛ se muso kɔrɔ hali cɛ dɔw bɛ muso kelen wala dugu n'u bɛ fɛn bɛɛ kɛ mais i b'a ye genre o bɛ kɛ sababu ye ka muso n'u balimakɛw bila ɲɔgɔn balimamuso a yɛrɛ balimamusow bila ɲɔgɔn na c'est-à-dire ne ko k'a b'a n'a balimamusow bila ɲɔgɔn na i bɛ taa sɔrɔ genre e muso bɛ kuma dɔ e balimamuso bɛ kuma dɔ f'e ɲɛna e bɛ taa f'i muso ye so kɔnɔ bon o fana e bɛ taa f'i muso ye so kɔnɔ o fana ye danaya dɔ de ye o tɛ tiɲɛ ye sinamusoman ni ɲɔgɔn cɛ danaya tɛ yen mais i balimamuso ka kuma ani i furumuso i taara o fɔ o ɲɛna o t'a yira k'a fɔ ko i ye nafiya kɛ ou bien k'i ye fɛn wɛrɛ kɛ dɛ juste i bɛ ka hakilina dɔ fana ɲini i muso fɛ mais n bɛna mun f'i ɲɛna i balimamuso ani muso i b'a dɔn o ka jugu ni sinamusoman fila non foyi man jugu an tɛ dɔw yɛrɛ dɔn diɲɛ kɔnɔ ko sinaya de ka jugu ni diɲɛ fɛn bɛɛ i balimamuso bi balimamuso wallahi da tɛ ni cɛ ka sɛgɛn caman cɛ ka kunkolo sofe caman bɛ yen ka balimamuso tɛ so kɔnɔ n'i y'a caman ye a caman bɛ cɛ muso ni balimamuso de bon balimamuso ta bɛ bɔ a la o tɛ tiɲɛ ye balimamuso ye wagati kɛla de so kɔnɔ o bɛ olu taa tɛ o jate voilà bon n bɛna mun f'i da k'a la balimamuso ka hakɛ to bon ni dɔgɔlima don o ka hakɛ to kere de bɛ muso la quoi hali ni balimamuso furula a fɛ yen i kana a jaabi so oui mais o bɛ yen nɔ ni sinaya parce que a bɛ bɔ a fɛ yen ka na biya ci la i fɛ ka na kɛlɛ kɛ la i fɛ yen o ye kelen de fana cɛ ma jɔ a jɔyɔrɔ la soit tiɲɛ tɛ fɔ aw ka du kɔnɔ bon n bɛna mun f'i ɲɛna cɛ ka jɔyɔrɔ a bɛ cɛ to cɛ da foyi tɛ nin fɛn na cɛ da b'a la e dɔgɔmuso tɛ se ka bɔ a cɛla la ka na k'a b'i balima i muso nɛni so kɔnɔ ça jamais o tɛ se ka kɛ k'a jira ko cɛ da t'a si la cɛ filɛ toujours cɛ a des problèmes pourquoi parce que hali ni ma muso yɛrɛ furu musow yɛrɛ dama ɲɔgɔn kan fɔlɔ c'est des problèmes o bɛ kɛ o bɛ kɛ mais comme a base bɛ yɔrɔ jumɛn base ye sinaya in de ye n'est-ce pas c'est comme nin ye du o ye famille ye quoi mais an bɛ ka base yɔrɔ jumɛn kan an bɛ k'an base sinaya de kan n'i y'a ye ko sinaya tiɲɛna bi ko cɛw de don i y'a ye an mago b'o o de la donc sinaya bɛ se ka ɲɛ cogo di an mago t'o de la donc fo cɛw b'a la sinaya bɛ ɲɛ ni cɛw ɲɛna ni cɛw ɲɛna wallahi n bɛna mun f'i ɲɛna Lafisatu n bɛna mun fɔ aw ɲɛna cɛw ka ɲɛ tɛ dɛ lamɛn cɛw ka ɲɛ tɛ cɛ ka ɲɛ tɛ sinaya ɲɛ o fo sinamusoman fila de ka kɛ hakilima ye pour que n bɛna juste ne ko sinamusoman fila ka kɛ hakilima ye parce que wallahi billahi cɛ tɛ yen ko n bɛ se ka muso lakile bon n'o don ni cɛ tɛ pour a bɛnale non i tun b'i latɛmɛ o yɔrɔnin na ni cɛw b'a dɔn k'a fɔ ko cɛ tɛ yen min bɛ se ka musow lakile mais pour que bɛ taa caman ta ka fara voilà mais i b'a to yen nɔ parce que déjà kelen min b'e bolo e tɛ ka se k'o ladilan yɛrɛ donc i bɛna fila ta ka fara k'a tɔ caya non mais pour que tɛ fila ta non ça ne fait qu'aggraver la situation ok ne bɛ question wele poser aw la e cɛ
akata sunguru tigɛ kɛnɛma ka jɛnɛya kɛ kɛnɛma o de ka di wa a bɛ mun nɔfɛ ka jɛnɛya wula ko furuko la don ayi n'an b'a jaabi mais ni cɔ b'a jaabi cɛw bɛ muso naani b'u bolo u bɛ sunguru tigɛ ale sa e bɛ mun fɔ fana la bon cɛ ta y'a ta de cɛ yɛrɛ de ko in bɛɛ cɛw de c'est pas parce que k'a fɔ non non b'a bolo so kɔnɔ k'olu tɛ muso fana tɛ dɛ o fana tɛ dɛ i b'a sɔrɔ cɛ bɛ mɔgɔ dɔ ye sisan i b'a ye dɔrɔn a b'o o tigi nege o de la kuma daminɛ la ne y'a f'i ye c'est pas parce que ko minnu b'a fɔ k'olu tɛ muso de don bon voilà a b'o mun fɔ tan a b'o mun fɔ tan cɛ mana muso dɔ a b'a nege minɛ muso kɛra cogo o cogo muso naani cɛ o cɛ muso naani o bɛɛ bɛ ka mɔgɔ muso wɛrɛ nege minɛ kelen ma. Cela veut dire que plus toi tu as des problèmes. Non, il y a des problèmes là. Parce que Allah est chez dan, chez keteni. Aïe, non. Tout le monde là muso nani fo. Non, c'est ça. Chez be se ka muso furu nani, n'est-ce pas? Mais est-ce que muso be se ka ta furu chez nani ma? Ah non. Yara okumata la. Yara ko na ari kele mun bibolo o nyuma ba kele bibolo be se ki wasa do o law. Ino be se ka do da kele fa bo da kele fe. Iye flata to ni pare. Ina na iye sabata to ni. E kuma e mu ka sugu yayi. Mais o ye cɛ dan cogo de cɛ dɔw bɛ yen nɔ de nature hali ni ye yiri ka taa fɛ siri yiri la olu bɛ taa ko n b'i fɛ voilà e ma pili ko ma ko olu filɛ peut-être ka t'olu lajɛ olu tɛ mɔgɔ la olu y'a jar'u la yɛrɛ mɔgɔ la o jor'u la yɛrɛ tu vois parce que c'est pas parce que n y'o de fɔ toujours ni problème nana cɛ ka côté fɛ ne t'a défend ne bɛ tiɲɛ fɔ cɛ kan tu vois cɛ o cɛ muso naani b'e bolo toujours e bɛ ka taga sisan e bɛ ka taga te ɲɛsin muso wɛrɛ ma kɛnɛma cela veut dire que e mɔgɔ lankolon chef yɛrɛ sisan Ibrahima faamuya sɔrɔ olu la i ye mɔgɔ lankolon chef tɛ tiɲɛ Nafisatu ne bɛna question mun poser sisan Nafisatu cɛ de b'a dɔn ko wari tɛ yen wari t'ale bolo dɛ fosi tɛ yen hali u bɛ da dumuni o tɛ yen Nafisatu hali ka nana ye juru la san ka di muso ma ka libitɔn juru la san ka di muso ma a tɛ e bolo mais e bɛ mun kɛ i kɔrɔbayara de c'est comme i kɛra cɛkɔrɔba ye i kɛra trois poches ye déjà e taara denmisɛnnin fitinin furu ka na n'o ye i fɛ yen Nafisatu denmisɛnnin fitinin bɛ sigi ten yan a bɛ sigi ten fɔlɔ min b'e bolo e y'o kɛ mɔgɔlankolon fɔlɔ min bɛ e bolo e y'o ka kuma bɛ doni k'a fɔ muso denmisɛnnin ɲɛna ko muso fɔlɔ min bɛ yen nɔ ko a bɛ keleya kojugu ko maa min don hali n'a ye ni muso wɛrɛ ye kuma na a bɛ taa mais Nafisatu e taara waliden min furu ka na ko o bila i muso fɔlɔ kan i y'o ɲɛ don la k'a sɔrɔ hali o ma don sigi yɛrɛ la fɔlɔ dɛ Nafisatu e bɛ se ka mun fɔ o cɛ sugu yɛrɛ ɲɛna diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ quoi ne kuma an banna kuma in na ko ne y'a fɔ fɛn bɛɛ cɛw de ye quoi ni cɛw ɲɛna ko bɛɛ bɛ ɲa sinon sɔrɔ tɛ labɔli min bɔ e ka taa fɔ ko e bɛ ko wɛrɛ ko la mais ni sɔrɔ bɛ yen fɛn bɛɛ ka nɔgɔ mais i filɛ k'o cɛ sugu fɔ foyi tɛ hali nana e duuru la e muso fɔlɔ min b'i bolo e t'o sɔrɔ ne m'o ka dɔ f'i ye n k'an bɛ muso cɛw dɔ yan nɔ musow bɛ furu la cɛ tɛ ni turu sera min ma bɛɛ de b'i ka ga nasɔngɔ bɔ o se jumɛn est ce que sariya yɛrɛ la ala ye min fɔ ala sariya yɛrɛ la o cɛ sugu olu muso ninnu u bɛ furu de la est ce que o cɛ sugu bɛ s'u musow yɛrɛ kɔrɔ e ma se ka nasɔngɔ yɛrɛ di du in kɔnɔ ka tobili kɛ ka fɛn kɛ i b'i to wa a sugu an b'a sabanan dɔn a sugu bɛ tila ka na naaninan tuguni k'u ka muso naaninan bɛ ka don e tɛ ka nasɔngɔ di mais ni sinɛ in bɛ digi musow la n'o bɔra sisan ka taa jɛnɛ kɛ i bɛ mun fɔ ko karisa ye n tromper ou bien ko karisa ne alors que e ka devoir ye mun ye Nafisa est ce que ji gansan bɛ kumu ji gansan tɛ kumu e y'i muso furu kun dɔ de kama i y'a ye mais ni e taara sisan nɔ kelen mun ɲumanba mun bɛ e bolo e dɛsɛra k'o dalakuru e dɛsɛra k'o ladon donc n'e taara mɔgɔ wɛrɛ furu hali ka nasɔngɔ bɔ k'a di muso ou bien an ka nasɔngɔ yɛrɛ to a côté safinɛ min bɛ kɛ ka farikolo yɛrɛ sanuya e ma se k'o bɔ k'o di muso ma e bɛ se ka muso mara cogo di e bɛ se ka muso fila mara cogo di o de bɛ sisan o de ɲɔ ɲalen don sisan ayiwa n'a sɔrɔ ne muso bɛ ka tɔɲɔ de n'a sɔrɔ ne muso bɛ ka kunna wolo de sisan vraiment e k'o fɔ anw ɲɛna tan Mayini a kana jigin cɛw la côté dɔ fana fɛ mun na i b'a ɲɛfɔ de parce que bibi n'a muso caman fana bɛ yen nɔ u bɛ nkalon de tigɛ cɛ ye k'u bɛ dɔ kɛ i m'a fɔ ma k'u bɛ dɔ la a mɛnna n'i latɛmɛ yɔrɔ la muso ye dɔ kɛ o muso ma dɔ kɛ o cɛ ka responsabilité ta ka muso la dumuni ka nasɔngɔ d'a ma k'a balo ka safinɛ ni fɛnw d'a ma ne bɛ kuma mɛn na an tulo b'i la ne bɛ na an cɛw sisan anw de bɛ ka nata pourquoi anw bɛ ka nata vie que plena ye muso bɛ dɔ la
n t'a dɔn n'a kulo ma deli ka sɔn cɛ caman bɛ yen nɔ plus o muso dɔ kɛ la an b'o mɛn don o don a t'o mɛn don o don a t'o mɛn don o don yɔrɔ muso u b'o fɔ kuma bɛɛ yɔrɔ bon vie que plus n bɛ nin feere cɛ la n bɛ feere kɛ n bɛ nin kɛ n bɛ nin kɛ mais ne cɛ ye muso ɲininka don ko karisa ne ba e bɛ ka dɔ kɛ wa ou bien ne ba e ka baara ye jumɛn c'est très bien dit i m'a fɔ ma u b'a yira cɛ la awɔ n bɛ ka nin kɛ n bɛ ka nin kɛ n bɛ ka nin kɛ est ce que y'a faamu bon ne dun b'a dɔn muso ko an bɛ ka ɲɛ fɛnɛ dɛ cɛ o cɛ bɛ tugu muso kɔ ko muso dɔ kɛla e k'a bila i kunna n'a y'i furu k'i la don e ka besoin nasɔngɔ cɛ t'a laban cɛ y'a furu mun kama c'est très bien n bɛ nali o pour que n y'o de fɔ o défaut o cɛw ka parce que n bɛ ka kuma cɛw ka défaut de kan yɔrɔ la sisan Ibrahima i ma kuma ayi n bɛ ka nɔ o tɛ se ka kɛ o ça quand même ça c'est pas fait a tɛ se ka kɛ a tɛ se ka ɲa yɛrɛ quoi a tɛ ɲa ala tɛ k'a fɔ e ye ne furu sisan ayi mana minnu bɛ ka minisiri furu dun mais Mayini n'o fana don cɛ ni muso aw fana bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ de kama dɛ ayi sa minnu bɛ ka minisiri muso furu dun aw fana bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ de kama dɛ non n'a bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kama olu de bɛ nasɔngɔ olu de don o de bɛ nasɔngɔ bɔ bon minnu bɛ ka minisiri muso furu ne t'i nɛgɛ dɛ i kana taa olu fana ka fɔw la ça se fait pas n bɛna mun f'i ɲɛna ni mun bɔra n'a ta ye o bɔra n'a ta ye ayi o tɛ kɛ c'est pas parce que i kana nin ye hali ni y'a ka responsabilité effectivement anw cɛw filɛ nin n'o de fɔ an cɛw banna an ka responsabilité la côté caman fɛ côté fɔlɔ ye mun ye du kan ka ɲa o la du bɛ mara o la côté fɔlɔ ye mun ye a du ka marali ka gɛlɛn o la mais n'i y'a jateminɛ bi bɛ du mara fɔlɔ bi situa ko yɛlɛmana dɛ muso bon cɛ de y'a yɛrɛ to muso bolo parce que e y'o kuma ban e ka nin kuma in b'o de b'o yira ou bien nafa sa ale ka nin kuma in de y'o bɛɛ yira effectivement n bɛna fɔ parce que kun jumɛn na cɛ ye ban an ka responsabilité wɔrɔ parce que n tɛ taa dogo dɛ ni furu man di ba ye i muso ye à 100% à 90% a tɛ se ka kɛ ni furu man di ba ye ni denmuso bɛ fɛ ka furu dɔ ma n'o man di a ka di wala e denmuso ka furu n'o man di musokɔrɔba ye a ka gɛlɛn furu ka kɛ o kelen voilà n bɛna o kelen pour que muso man ka da man ka don furu la mais bi an cɛw y'an ka responsabilité fɛ an ka force bɛɛ di musow ma mais ça n'a rien à voir parce que avec la responsabilité ayi n bɛna responsabilité n bɛ fɔ k'o de f'i ɲɛna normalement an man ka tɛ k'o kɛ mais an cɛw ye o défaut b'an cɛw la parce que o dara mun kan ay muso jara an ye trop bon donc sisan ni y'a ni faamuya Nafisatu an ka kɛ sa ale ko muso dɔ kɛla donc n'i y'a furu ka don i fɛ cɛ bɛ ban nasɔngɔ ma fɛn caman bɛ cɛ b'a bɛɛ tigɛ parce que ko karima sinɛ bɛ ka dɔ k'a yɛrɛ ye a bɛ k'a boloma yɛlɛma sisan nin nɔ musow k'u bolo jigin ta c'est très bien pewu dɛ musow k'u bolo da tabali sanfɛ comme si rien n'était donc sisan cɛ b'a kɛ wa ou bien cɛ t'a kɛ bon ni muso yɛrɛ fana o kɛ musow bɛ ka cɛw dɛmɛli min kɛ foyer kɔnɔna la nin sisan parce que n'i bɛ ka cɛ dɛmɛ fana donc déjà n'a bɛ ka 400 de di nasɔngɔ ye n'o t'a bɔ i bɛ 200 fara kan donc i b'a bɛɛ to a bolo i bɛ du dépense bɛɛ to a bolo donc hali n'a ma bɛn a bɛ tulo la yɔrɔ o yɔrɔ k'a bɛ taa dɔrɛ filanan yɛrɛ ta tuguni k'a bɛ na n'o ye donc ale cɛ ni muso bɛ bɛn o yɔrɔ yɛrɛ kan wa parce que a b'a fɔ toro c'est toro n'i tɛ dɔ kɛ ne sɛgɛnna nasɔngɔ bɔ la soit e dun ka devoir de don i dun taara waliden furu ka bɔ a fɛ yen don min na e kumana i y'a kɔngɔtɔ de ta non mais ni Ibrahima yɛrɛ bɛ ka taa sira min fɛ ne yɛrɛ ma nin ka sira parce que muso cɛ ye cɛ de ye quoi tant que n'i nana ni muso kɔni ka responsabilité de voilà c'est ça i bɛ muso i kan ka min ye muso i b'o kɛ ko si la de i tɛ kɛ responsabilité da muso ta ma muso bɛ dɔ la o hali ni furumuso ye muso de m'a yira k'u ka baara fɔlɔw cɛya hali ni muso y'o yira muso de m'o yira k'u ka baara fɔlɔw cɛya muso bɛ de ka furu la muso bɛ ka sariya de kɔrɔ a bɛ na furu min bi furu n bɛna mun fɛ bi furu tɔgɔ furu de don koyi furu tɛ koyi sisan n bɛna exemple kelen di o n'a sɔrɔ Ibrahima bɛ se ka nin kuma réponse i bɛ se ka fɔ a jaabi quoi Ibrahima sisan e ni Nafisatu ka tirikitɔrɔ kɛ ɲɔgɔn nɔ kan i ni Nafisatu mun filɛ aw ye sɛgɛn bɛɛ kɛ ɲɔgɔn nɔfɛ mais Nafisatu y'a ka wari bɔ k'a don e la a y'a di ma karisa e kuma na e ni an ka jɛ ka baara kɛ aw y'aw boloma yɛlɛma ɲɔgɔn fɛ ala nana wari barika don wari la a ye du san k'a jɔ k'a ban o ma tɛnɛn sɔrɔ o ma kari sɔrɔ e hakilina fɔlɔ ye jumɛn i taara muso filanan ɲini k'a fara Nafisatu kan e ye Nafisatu sara ni hɛrɛ de ya e ye Nafisatu sara ni jumɛn donc comme aw ko muso furu muso ye c'est-à-dire que muso bɛ fɛn dɔ de ɲɛ yira cɛ la fɔlɔ i bɛ sɔrɔ ka taa muso furu donc nin yɔrɔ la i bɛ se ka mun fɔ d'accord Mayini o diyara n ye zoro n bɛ nin question n bɛ nin jaabi sisan awɔ e y'a jaabi sisan ne tulo b'i la o Nafisatu awɔ a ye wari di ne ma o wari yiriwara a ye du san ka du jɔ awɔ ka fɛn bɛɛ ka den cɛman n'a musoman bɛɛ sɔrɔ parce que Nafisatu bɛ ne fɛ de ne y'a ye nin kɛ awɔ o ye fɛ ka baara de n'a t'i fɛ a t'a kɛ o n'est-ce pas ni cɛ kɔni n'i bɛ cɛ kɔni fɛ
cɛ mana fɛn min kɛ kan ka k'o fɛ dɛ. Nafisatu ka récompense o kan ka kɛ jumɛn ye? D'accord. N bɛna mun f'i ɲɛna. N bɛna mun f'i ɲɛna k'an lamɛn ka ɲɛ dɛ. Ayi dɛ n bɛ ka nɔ. Parce que fɛn min de don pli n'aw y'a kɛ ko parce que aw ye muso ye k'a man ka taa ɲɛ kun mun kan an tɛ se ka ɲɔgɔn ye. I m'a fɔ ma mais ni tiɲɛ don ne bɛna tiɲɛ fɔ aw ɲɛna est ce que y'a faamu. Walayi n bɛna mun f'i ɲɛna ni ne ye muso filanan ta k'o fara Nafisatu kan Nafisatu k'a bila a kun na ne ma kojugu kɛ. L'essentiel non mais ça n bɛ na parce que fɔlɔ. Nafisatu tu peux lui répondre. Je peux lui répondre. Voilà attends n bɛ na parce que chez les chrétiens, il te non, côté chrétien. Ok. Il faut répondre à votre question. Bon, d'accord, problème ça là. Bien aller. Bon, maintenant, c'est ça. Ne muso filata. La fisa mini sigi miri. Ama tanage parce que muso filana be silamɛya kɔnɔ ni mɔni ka taa ni cɛ bɛ sɔn ka taa jɛnɛya kɛ kɛnɛ ma. Mais ɲɛ mun kɛ? Non. I t'o ye fɔlɔ. Non. Ça tu t'o ye. Ba kan o de ye. Oui, a kan o de ye. Ibrahim si tu as fini, tu me laisses parler. Awɔ, n bɛ na o ma kɛ. La fisa to kan o de ye k'a fɔ mɔgɔ bɛ yen nɔ. N'u cɛ filana ta. Donc directement Nafisatu kan ka mun miiri a kun na la moins de ce k'a fɔ ko awɔ n cɛ kan ka muso filanan furu bari silamɛya. Voilà hali ni nafigi tɛrimuso nafigi mana da la tɛrimuso nafigi mana da la kana fɔ ko karisa i tɛ ka a bɛ sa Nafisatu ka fɔ de n cɛ de don n'a ye filanan ta hali n'a ye sama ta. O y'a sara ye. Non c'est juste la. Mais n kɔni bɛ commencer trop ale dusu suma parce que wari tɛ o. Merci beaucoup. M'ale dusu suma. Idumiya Nafisatu. Ibrahima ne bɛ fɛ k'i ɲininka a ka di muso jɔn de diɲɛnamaya in na ni dɛsɛ tɛ dɛsɛlen dɛ parce que muso tilalen a kɔnɔfaden wolola a ka di muso jɔn de maɲi n'i yɛrɛ b'a la dɛ k'a fɔ k'a ka d'a ye ko cɛ ka muso yɛrɛ ta ka fara kan. A kɔni a tɛ bɛn o. Non ne tɛ se k'e ye e bɛ tɔrɔgɔtɔrɔgɔ la fosi t'e bolo nafolo bɛ ne bolo ne k'e dɛmɛ n ka tɔrɔgɔtɔ fɛn bɛɛ e ka responsabilité ye fɛn fɛn ka ne ta en charge k'an balo hali jiginni ni wari ni fɛnw na a bɛɛ bɛ bɔ ne de kunna ne k'e sutara e ka fɛnw la donc muso a man di muso si ye k'a fɔ ko n cɛ ka dɔ wɛrɛ ta. Donc e nafolo d'a ma wala ka fɛn de k'a kan autorisation de k'a kan. Non pas autorisation non k'i dɛmɛ non ça c'est non ne mélange pas les sujets il faut pas mélanger les sujets. Autorisation tɛ dɛ. N ɲɛ bɛ cɛ la. Ne kɔni n'a sɔrɔ Nafisatu sara la ni sara n'a mun ye o kun kan ka kɛ wa. Ne dusu suma caman fara ka fɛn kan. Non dusu suma. Non ayi o tɛ dusukala parce que a man di muso dusukala dɔ kun min na n b'i jaabi a man di muso si ye k'a fɔ sinaya man di muso si ye. Bon est-ce que ça c'est bon? Ala de y'a fɔ silamɛya fɔ ko muso bɛ k'e dɛmɛ waati min na de n'a b'a dɔn pɛrɛ k'a fɔ k'a bɛ k'e dɛmɛ e kan ka ko o ko kɛ ne ka nafolo ta k'a d'i ma i dɛsɛlen don t'i sutara o kan n'a b'a dɔn n'e nana yiriw o kan k'e bɛna filanan de ta ka fɛn a b'i to o cogo la a t'a kɛ. Mais e y'a ka muso filanan latigɛ o. Non bon muso a man di muso si. parce que a fɔra de ko ni tɛ se muso filanan kɔnɔ e kɛra a ta e kɛra sababu ye ka wari d'a ma. Donc sisan ne y'a faamuya muso ka sɛgɛn kɛlen ka sɛgɛn ka sɛnɛ kɛ cɛ ka sira t'o la ka o wari fara ɲɔgɔn k'o d'e ma donc sisan e hakili jiginna fɛn fɔlɔ min na o ye ka muso wɛrɛ ta k'o fara o kan voilà gasigɛ de nana n'o ye. an y'a faamuya sisan nin nɔ ne bɛ ka nin exemple min d'e ma sisan nin nɔ komi a kɛra Bamakɔ yan nɔ dɛ mais muso ma ni si ta o mariage kɛra don min na don a ni tigɛra o don e bɛ mun fɔ o la. Nin ka ɲi kama a ye crise kɛ u nana k'a f'a ɲɛna a m'a fɔ a muso ɲɛna ko n bɛna muso filanan na don dɛ a mɔgɔw de bɔra kɛnɛ ma ko i cɛ bɛ ka na ni a tɔgɔ i foli la k'e kumana k'e t'i labɛn de ko k'a labɛn ko c'est-à-dire n b'a faamuya a kɛ e cɛ dun ka muso filanan bɛ don bi de kun ka cɛ dɛmɛ ka taa a y'a sigi a ka dilan min camancɛ sanfɛ a ko a y'a bolo jan Ala ye ko Ala ko ni cɛ ye n sara nin de la tantɔ ko e kuma k'a barika Ala ye a ye crise kɛ a binna a taara lahara. Bon d'accord a crise kɛ n bɛna question a crise kɛ jumɛn la parce que cɛ ma a suda la u nana fɔ a ɲɛna de wa a ma suda la de wa. a m'a fɔ a ɲɛna yɛrɛ cɛ y'a janfa sur tous les côtés non cɛ y'a janfa sur tous les côtés. n'a ma sara la ni cɛ ma sara la cɛ ma ɲɛnama ko ɲɛnama kɛ parce que e tɛ se ka na muso filanan fo mɔgɔw ka n'a fɔ a ɲɛna i ma ɲɛnama kɛ mais n'a ye a y'a ɲɛfɔ a ka tila ka filanan ta a ma kojugu fɛnɛ kɛ ni muso sara la a yɛrɛ faga so ye. Ayi a m'a yɛrɛ faga dɛ. Ni crise y'a minɛ dusukasi. Dusukasi. Crise mana. I bɛ mɔgɔ min dɔn Nafisatu ni mɔgɔ min ye san 10 san 20 kɛ furu la san 30 kɛ furu la fɛn min bɛ bɛn a tigi ni ma mun tɛ bɛn a tigi ma i b'a dɔn. Non san 30 yɛrɛ ka jan Mayini a n'o de fɔ e ɲɛna n ko a man di muso si ye k'a fɔ ko sinaya man di muso si ye. Sinaya man di muso si ye. E cɛ muso in n'o sɔrɔ a b'a dɔn peut-être ko ni e nana hɛrɛ de sɔrɔ sisan a bɛ k'e dɛmɛli min kɛ k'i sutara e kan ka fɛn o fɛn kɛ muso bɛ e dɛmɛ ka e sutara n'a ka di muso ye muso b'i
te ale ka sirata lo e ka responsabilité de ka dégager ka ke mais abe fait qui bol lebu bolo ki i sutura bo e manga muso ke e manga te ka ke fiki wale saura were voilà ki ke saura ere ka don e parce chebe ba don ka mandi muso ye kana ni sina muso ye ka do ere fara ka chebe bodo bo ne nana muso ka récompense de ko e sa ka fiki be flana ta kana fara ka parce que amandi muso nyana mai ne muso ɲɛnama ka wari nga ya a ye dɛmɛ de k'i sutura Ibrahima a y'i sutura de e t'a dɔn ko mɔgɔ bɛ sɛgɛn k'i ka wari ɲini mais i bɛ mun bɔ kɛnɛma i bɛ mun di kɛnɛma o ka ca ni bɛ mun di Ibrahima an yɛrɛ bɛ sɔn o ma c'est pas parce que ko ni sɛgɛnna ka n ka fɛn ɲini k'e kɛ tan cogo la ko n y'a kɛ furu ani bɛ fɛn min na ko n y'a k'o kama ko n y'o nin di e ma i ka se k'i yɛrɛ bɔ nɔgɔ la ko fɔ n ka tila k'a fɔ tuguni ko e ye ninnu kɛ ko o man di ne k'e kan'o kɛ o ye i y'a fɛn d'a ma la tuguni ka fanga de bol'a kan tuguni ayi o tɛ fanga ye aw bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ de ne yɛrɛ bɛ cɛw ka nin ko min kɛ muso sinaya ko ni muso caman furu ya n'a ye ko in yɛrɛ kan ka don a profondeur k'i bɛ filanan ta c'est que ça veut dire que se de t'i ye ka filanan ta sinon ni se b'i ye k'i dafalen mun tɛ muso fila furu ɲɔgɔn fɛ o bɛ se ka mais muso fila furu ɲɔgɔn fɛ mais ne ma se ka muso fila furu ɲɔgɔn fɛ ne ma se ka muso fila furu ɲɔgɔn fɛ o ye n bɛ ka taa ne plus profondeur n'an ko an b'a se an bɛ taa don fo dugumala la sinon n'o tɛ e ni se dama o essaye mais n'o de tɛ ka muso kelen furu a kana tɔrɔkɔ ko ka mun ye e kɔrɔ hali don dɔ la nasɔngɔ tɛ sɔrɔ a bɛ ji kɛ barama kɔnɔ k'a datugu ta a bɛ tile kɔngɔ la so k'e suturo kan sɔɔni bɛ se dɔrɔn e kana ye dɔrɔn ko sɔrɔ dɔɔni kɛra dɔrɔn sani e k'o muso to a ye sɛgɛn mun kɛ a ka nɛɛma dɔɔni sɔrɔ la e bɛ t'o sara de kɛ k'i bɛ taa filanan yɛrɛ de ta ka sɔrɔ k'i kanto ko non k'a furu wagati k'a fɔra k'a fɔra ko n'i ye se sɔrɔ mais ça veut dire ni se tɛ ye cɛw a ye sabali sa se tɛ ye wagati min na muso dɔ de sɔnna ka to e ye k'i suturo k'i ka fini ko k'i hakiliw lafiya sufɛ n'i nana ka bɔ baarayɔrɔ la mais man kan tɛ ka kɛ cogoya si la k'a fɔ ko e ma se min sɔrɔ e muso min bɛ e bɛrɛbɛrɛ k'i nɛgɛ poro min b'i dara baara la n'i nana a b'i sutura a bɛ baro ni fɛn kɛ a b'i la ɲininka susi kɔ e bɛ n'o sara kɛ k'e bɛ taa dɔgɔmuso ta k'e bɛna furu ka fara kan mais i y'a sɔn ne laban wa Nafisatu a tɛ laban an ka dere ye question ye mun ye muso filanan de bɛ fara fɔlɔ kan bi filanan bɛ taa ɲɛ tana kɛ fɔlɔ ye mais c'est ça mais an bɛ don min ko bi yɛrɛ sinaya yɛrɛ furu yɛrɛ quoi a ko ma nɔgɔn mais fɔlɔ sinɔgɔ de tun bɛ mais an bɛ don min ko bi yan ne t'a problème kɔni ne t'a bɔ cɛw yɛrɛ kun wa ne t'a bɔ cɛw yɛrɛ kun walayi ne t'a bɔ cɛw kun. n bɛna mun f'i ɲɛna cɛw ka muso fila furu ko sinaya ma nɔgɔ ko cɛw de don cɛw o tɔgɔ dara cɛw kun dɔrɔn de pour que o tɔgɔ dara cɛw kun musow yɛrɛ damaw yɛrɛ hali ni ye cɛ dégager ka bɔ yen musow yɛrɛ damaw yɛrɛ tɛ bɛn kuma tɛ sinaya ma mais ni cɛw b'o dɔn ne ti da kelen ma ayisa o b'a kɛ sa i ma ko dabɔra cɛ la n'an ko mɛ saga mi ɲɔgɔn faamu kama i ma ko dabɔra cɛw kama bon an ka cɛ par exemple an ka cɛ bɔ exemple n'an ye cɛw bɔ yen musow yɛrɛ dama ɲɔgɔn kan fɔlɔ o ye problème ye fɔlɔ yɔrɔ o tɛ sinaya ko yɔrɔ o tɛ sinaya ko yɔrɔ n'est-ce pas maintenant bon maintenant cɛw nana ka na muso kɛ 2 3 4 et c'est pas parce que k'a fɔ plus ko cɛw nana ko sinaya ma nɔgɔ ko cɛw de nana ko ka muso kɛ bila ko muso fɔfɔra ɲɔgɔn ko parce que ko sinaya ma nɔgɔ mais Ibrahima cɛw nana tɔgɔ ta ka daw yɛrɛ to ma jabi Ibrahima e yɛrɛ b'a dɔn ko muso hali n'u tɛ furu la musow yɛrɛ dama ɲɔgɔn kan ko tɛ ɲa donc ni ko ye kɛlɛ bɛɛ b'o dɔn mais e bɛ kelen t'i bolo cogo jumɛn na k'a dɔn e dun b'a dɔn pɛrɛ ko ni 2 nana fara kan musow tɛ bɛn e bɛ na ni kelen ye k'o fara ɲɔgɔn kan e ye tasuma tɔ de ɲaga wa e ye tasuma faga i y'a ɲaga ne d'accord i y'a ɲaga bon o la sisan yanni ka kɔn i bɛ cɛw accuser la i b'i da ma suyɛ ka musow sɔn hakili la ka fɔ musow an ka bɛn an ka hakili sɔrɔ a tan k'an ye silamɛ k'a fɔ ko Ala de y'a fɔ sadiki non ko Ala de y'a fɔ cɛ ka muso ta ko 4 i bɛ se k'i cɛ accuser yɔrɔ min na n'a y'a sɔrɔ ni i cɛ a bɛ ka jɛngɛ aw ɲɔgɔn cɛ furu sariya kɔnɔna la i b'a kɛlɛ o yɔrɔ la ani maintenant i yɛrɛ ɲɛ bɛ a bɛ ka ko dɔ kɛ du kɔnɔ aw ɲɔgɔn cɛ ko mun man ɲi i b'a kɛlɛ o yɔrɔ la mais maintenant sa k'a fɔ ko sinaya ma nɔgɔ tant que a bɛ muso yɛrɛ kunna ko sinaya ma nɔgɔ a taara bɛ muso yɛrɛ kɔnɔ ko sinaya ma nɔgɔ hali ni u fila bila jisuma fila k'u fila kɛ jisuma ye kelen b'a yɛrɛ chauffer ka se kelen ma. mais e kɔni b'a dɔn kɔni ko muso yɛrɛ ti ɲa la d'accord ne bɛ fɛ k'e ɲininka Ibrahima an bɛ bi tile min yɛrɛ la an bɛ bi tile min na e bɛ se ka muso kelen ta cogo jumɛn na
i bɛ baara kelen de la e sara supposons i bɛ sara min ta kalo la 30,000 parce que o kaw bɛ o maɲi e bɛ sara ta kalo la 30,000 15,000 40,000 muso kelen b'i bolo denw b'a bolo den 4 den 2 école bɛ sara so bɛ sara courant bɛ sara n'a bɛ fɛn muso bɛ bana bɛ furakɛ e ka transport i baw b'i kɛrɛfɛ i fa bɛ i ba bɛ olu fɛnw bɛɛ bɛ b'o la e bɛ tila nin bɛɛ la cogo jumɛn na Ibrahima nin bɛɛ problème la so wari ni fɔna sɔrɔ tɛ bɔlen min e ka tila k'i to luwanse la tuguni ka tila ka taa muso yɛrɛ u kaw badenw bɛ Bamakɔ an yɛrɛ bɛ wolo kuma ka muso furu fo 3 a bɛɛ bɛ luwanse la a bɛɛ bɛ luwanse la sara ni kelen tailleur ou bien fɛn kelen a mana kɛ togo togo sɔrɔ mana k'i la togo togo mais e ka sɔrɔ mana dan 20,000 e ka sɔrɔ tɛ min bɔ dépense kelen muso bɛɛ n'a ka denbaya de don quoi e bɛ tulo ka so sarali la ka tila courant sarali la don bɛ taa école la olu bɛɛ bana bɛ furakɛ k'e ko o bɛɛ ɲɛnabɔ i ka sara ni kelen in na ka tila o bɛɛ la k'i fa ta bɔ k'i ba ta bɔ i balimaw minnu bɛ k'olu bolo la sɔn k'i yɛrɛ ka essence tari i yɛrɛ bɛ min k'i yɛrɛ ka dépense misɛnninw k'o bɛɛ bɔ i ka sara kelen na an bɛ bi tile min na k'e bɛ tila ka permettre tuguni ka tila ka audience sɔrɔ ka taa 2nan furu o bɛ se ka kɛ cogo jumɛn na ne bɛ fɛ k'o de dɔn quoi parce que an ɲɛ b'o kaw caman bari la wagati kofɔlen o sera kama ne ko sisan ninɔ pour kuma yɛrɛ laban yɛrɛ la kuma laban pewu la sisan ninɔ Nafisatu cɛ minnu bɛ u muso ka su siɲɛ k'a di muso dɔ ye ma e b'o bila minɛn jumɛn kɔnɔ o yɛrɛ o kɔnɔ o y'a bannen o kuma an b'a kuncɛ n'o o ye kuma ban pewu ça veut dire cɛw ko in bɛɛ ye cɛw de ye maɲini sinon e bɛ dɔw ka su siɲɛ cogo jumɛn na ka taa di su dɔ ma ni gaturu bɛ silamɛya kɔnɔ o tɛ silamɛya kɔnɔ o cɛw ta in bɔ u b'a fɔ de ko Ala de ko k'a ta olu bɛ sisan cɛw ta ninnu sisan foti bɛɛ bɛ ka da Ala de kan non oui voilà cɛw bɛ ka Ala de bila ɲɛfɛ sisan ka Ala de kɛ birifini ye sisan k'u ka ko kɛ kɔfɛ quoi sisan e bɛ su siɲɛli min kɛ Ala y'a fɔ k'i ka su siɲɛ Ala ko k'i ka kili muso ni ɲɔgɔn cɛ ni min ta bɛ ko di mais dɔ ka turu bɛ e bɛ zoro yɛrɛ ka dɔ fɛ Ibrahima bɛ na mun fɔ o yɔrɔ la sisan Ibrahima e bɛ fɛ ka mun fɔ o yɔrɔ la i ka kuma kuncɛ kuma fana i b'o da o kan d'accord bon problème t'a la ne ye cɛ min ka su siɲɛ ka taa di muso ma silamɛya la o ma fɔ dɛ mais muso de bɛ cɛ pousser k'a kɛ e yɛrɛ m'a fɔ ko silamɛya donc o ye kuma ban pewu voilà n bɛ fɛ ka mun fɔ cɛ ka jurumu caman bɛ yen muso de b'a pousser k'a bila la quoi mais n'i sara i bɛ kisi wa bɛ jɛ voilà muso de bɛ k'a cɛ don jahanama kɔnɔ o la sisan cogo jumɛn muso y'a a ye nin ka su siɲɛ kun jumɛn na est-ce que nin tɛ ka jahari de jigin a ka so kɔnɔ mais qui est chef qui doit donner l'autorisation qui doit diriger le foyer c'est l'homme ou bien c'est la femme ni i ka su sera non Ibrahima e bɛ ka fɛn dɔ kɛ non i ka su sera ta c'est pas parce que ko muso dɔ bɛ k'e séduit filanan bɛ k'e séduit ou bien elle est propre comme ça a bɛ nin cogo la ta donc nin ka so kɔnɔna n'i taara i ja bɛ tigɛ non e y'a ta de donc i bɛ muso ninnu ka côté to i b'i ni Ala cɛ de lajɛ i bɛ tilen de Ibrahima i bɛ tilen de Nafisatu oui femme do peut-être a bɛ se ka bonya hakili ma mais entre les hommes cɛ de so jɔ ou bien cɛ de bɛ k'a ka so sara mais bien vrai cɛ ta ye so ye mais cɛ bɛ muso to muso bolo ka mɛ exemple kelen d'i ma e ko tɛ k'a fɔ ko cɛya yɛrɛ kabini Ala ye diɲɛ dan sebaaya dɔw bɛ yen o ye muso ta ye sisan ne bɛ fɛ i ka ne ka kuma ye ne fɛ sisan nɔ cɛ bɛ munna muso dɔ ka su suɲɛ ka taa di dɔ in ma ne fɛ i k'o de jaabi de awɔ si n bɛ ka nale o n bɛ ka na n b'a fɔ ma bon maintenant imagine toi e bɛ na muso min ka su suɲɛ ayisa e bɛ muso min ka su suɲɛ o muso bɛ ka mun da i ka so kɔnɔ mais e kan ka suɲɛ so i bɛ muso labila n'a tigi sago kɛ i b'a labila sisan an ka kɛ muso ka bɔnɛ jigin e ka so kɔnɔ sisan nin nɔ ka su suɲɛ a bɛ fɔ parce que silamɛya y'a recommandé ni i muso fɔlɔ b'i bolo n'a a bɛ ka a ban i la dilan na ketew yɛrɛ a t'i ka sɔn bana t'a nin na diɲɛ fɛn fosi t'a a nin na a yamaruyalen don i ka taa filanan in fɛ yen nɔ i ka t'i nin na hinɛ nin nɔ o bɛ yen nɔ mais k'a fɔ de ye ko e bɛ o fosi tɛ i ni muso ni ɲɔgɔn cɛ ni rien du tout e ka muso ka su siɲɛ ka to o de do ma e bɛ kisi de wa ou bien e bɛ jeni de e ta ko yɔrɔ de ma e tɛ ka se ko o yɔrɔ fɔ ne ye o ne y'o faamuya c'est bien parce que n'i y'a ta ka jateminɛ e bɛ moi bɛ question poser i t'a sɔrɔ a question bɛ taa a b'a bila ka taga cɛw ka côté la parce que a b'a ɲaŋala muso ka côté la ka fɔ e ma dis toi n'i ko ça par exemple ko cɛ bɛ muso ka su siɲɛ ka taa muso dɔ fɛ kun jumɛn na non mais parce que a dɔw bɛ yen a y'a ta ayi n'i y'o question poser o de ye question ɲɛnama ye mais n'i ko muso tɛ foyi kɛ cɛ la n'i yɛrɛ foyi non o ye mɛ détail la mais question la ye min ye n'i y'o question poser donc e tun bɛ question poser développer ne yɛrɛ tantôt ne ye exemple min di voilà
n'est-ce pas? Voilà, bon, il y a une question posée. Quand il a comme souvent fouille kala pour avoir solution. Directement, nous sommes qu'on te fait un tchèque on a connu. O cɛ jo t'o la cɛ bɛ ka jurumina ko de kɛ parce que i ka question réponse nacogo ye n'a sɔrɔ ne bɛ fɔ parce que ni muso filanan jara ye i bɛ se ka sɔrɔ a cɛ dɔ bɛ yen muso filanan ka dɛ a dɔw bɛ se ko muso filanan ma fo ka taa si o fɛ voilà dɔw b'a to n'a ka su sera ka taa si bon cɛw ka tempérament tɛ kelen a ye cɛw ka tempérament donc o ye tempérament tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la dɛ o ko yɛrɛ de dɔw bɛ su fila ka teli u ɲɛkɔrɔ tellement u pressé ka taa filanan fɛ mais dɔw bɛ u bɛ kelen sɔrɔ yɛrɛ ka taa dɔ sa fɔlɔ min b'e bolo o tɛ muso ye non donc o ko c'est ça non jogo ye nege bila Allah juga ye nege bila mais non Allah juga ye labila a nege bila sani ka essayer k'i b'a minimiser cogo sugu dɔ la non Allah bila i bɛ ka taa sira min fɛ non mais i ka question bɛ min ye ka muso labila o fana ka fisa ne parce que déjà e y'a furu ka sinamuso de fara a kan a ka su ye min ye non donc ne tɛ ka se ka su d'a ma donc sani ka minimiser dans le foyer alors que ni ta fɛ i bɛ pressé ka taa dɔ in fɛ Allah bila tout simplement sani ka ni ala cɛ gɛlɛya ka tila ka ni société gɛlɛya tuguni c'est tout i bɛ se ka mun conseil de di an balimacɛw ma cɛw ka ɲa dɔrɔn cɛw ka ɲa maɲini ko in bɛɛ ye cɛ de parce que musow tɛ taa cɛw sɛgɛrɛ cɛw a bɛ se ka kɛ dɛ mais cɛw de ka nali ka tɛmɛ ni cɛw ɲana voilà cɛw k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ni cɛw y'u jɔ u jɔyɔrɔ la sinaya ko n'i y'a ye musow bɛ taa musow gonflelen don cɛw de bɛ k'a yiri la n'i donna ni mana foroko ye nin fɛ donni donna ye n'i y'a dɔn i tɛ se ka don fɛn min ye mobili san ka di n'i ye moto san ka di ma moto san ka di mais sisan t'aw to yen sisan t'aw to d'accord o la maɲini ne mana foroko di ma bon ne tɛna kuma o la parce que ne delila k'o kuma kɛ plateau kan n ka to recherche kɛ karamɔgɔw fɛ i ka n'o fɔ n ɲɛna i m'a fɔ ma mana di nin ma ni karisa ye fantan ye i bɛ taa to d'a ma kɛ ni nin ye faama i bɛ taa sɛ mana finman d'a ma sɛ kɔnɔ an ka baro in bila n bɛna conseil fitinin di mɔgɔw ma lamɛnbagaw minnu b'an lamɛn toujours an ka débat parti pris ko parce que ne ye cɛ ou ne ye muso bɛ ka muso défend mais j'essaie quand même ninnu bɛ ka muso défend kuma tacogo la mais ne tɛ ka cɛw défend parce que logique de kan mais ne ka fɛn dɔ la ne ko muso ye dankɔrɔba ye muso min b'o kɛ o dankɔrɔba ye cela veut dire que muso minnu olu muso ɲɛnamaw ye donc ne ta tɛ muso défend ye bon maintenant n bɛna mun fɔ musow ye u k'a dɔn ko furu ma nɔgɔn o ye kelen u k'a dɔn k'a fɔ furu tɛ dɔwɛrɛ muɲu ani sabali cɛ man ɲi togo togo mais i k'i muɲu i k'i sabali parce que hadamaden i bɛ diɲɛlatigɛ ko o ko la mɔgɔ si dafalen tɛ tiɲɛ don et puis sabali sisan a man ka di musow ma ko cɛw de kan ka sisan n'i y'a jateminɛ sisan yɛrɛ bon n balimamuso yɛrɛ min fɔ n'i y'a jateminɛ sisan cɛw de bɛ ka sabali parce que ni cɛw ma sabali u bɛ musow furu sa don o don heure bɛɛ ayiwa donc musow ka sabali musow k'u sabali u k'u muɲu u ka sabali u k'a dɔn k'a fɔ u bɔr'u fa fɛ yen ka na mɔgɔ wɛrɛ fɛ yen ka bɔ n ka mɔgɔ wɛrɛ fɛ yen furucɛ y'a fa de ye a ba de don a kɔrɔ de don c'est bien voilà donc sisan Ibrahima musow k'a dɔn k'a fɔ u fa tɛ dɛ u ba tɛ dɛ u k'a jigin sɔrɔ don b'u cɛ